Angolo barkada ko barkada ka segi ko barkada ka segi tugun ko barkada an kana fɛn fale ale la ale ɲɔgɔn tɛ ale fale tɛ sɔrɔ ale ɲɔgɔnko tɛ sɔrɔ ale nɔnɔ bila tɛ sɔrɔ o ye woloba wolofa o tɛ sɔrɔ abada an bɛ o sababu an b'olu fo ni ye foli k'olu la ka foli kɛ malidenw na ka foli kɛ mali yɛrɛwolow la ka foli kɛ danbetigiw la minnu ko k'u ma mali falen fɛn na k'olu ka danbe k'olu ka hɔrɔnya k'u b'o fɛn ni jɔnya ye ne Bakari bi n b'o fo minnu y'u miiri mali kun na kunu an kun ye mun ye an kun bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na an kun bɛ lajɛ ni ye jumɛn ye an kun bɛ ka ko joli an ye ko joli dilan diɲɛ ɲɛfɛ o jamana kelen de don o maliba kelen de don ni cɛba ni musobaw tɛmɛna u ka kɛtaw ye kɔba ni babaw tigɛ ka mali se ko maliba ɲɛtɛ n ka cɛkɔrɔba y'a fɔ an ye ko superficie in ko tɛ dɛ a bɛna fɔ an segukaw ka kuma n'an y'a fɔ an ye mun fɔ kana ɲini ye hakili jagabɔ kodɔnna de b'anw ka kumaw faamu n kɛ segukaw kuma kodɔnna de fɛ dɛ nka ni mun bɔra da kɔnɔ mun bɔra e y'a ta o fɛ ten a ka ca la i bɛ fili dɛ amara ko di e m'a ye misaliya la n'an ko segu ko maa si segu taabali tɛ amara caman b'o fɔ caman t'o kɔrɔ dɔn dɛ o tɛ dɔwɛrɛ n ko ye saya de o ye lahara ye ɲɛ tɛ anw ka segu tɛ wa anw ka segu banza don ko tɛ dakagun ko tɛ i ye misaliw ye wa maliba in o danbe n'o hɔrɔnya o bɛ yen du m'a kɛ cogo o cogo i bɛ taa maa dɔ sɔrɔ du kɔnɔ maaw yɛrɛ b'a fɔ sigida la ko nin ye karisalakaw ka jaga de ye o maaw bɛ yen n'o maa modèles sera ka san sɔrɔ ka na se jamana yɛrɛ marali ma n ko jamana fana bɛ mara ni ka taa o taabolo kelen de fɛ maa dɔ bɛ yen i bɔra fɛn dɔ la a mara i bɛ saya fɛ ni fɛn dɔ ye nka n'i nana se adamaden ma foyi tɛ yen n'olu bɛ se k'a fɔ ko n bɛ saya fɛ ni nin ye n'a kun bɔra ayiwa jamana a bɛ kɛlɛko dɛ maliba kɛlɛkura maliba ŋunana maliba hamina an y'a ye cɛ dɔw wulila u ko k'u bɛ faso fɛ u ko k'u nakun ye maliko ye a don maa caman kun bɛ yen sabula fanga kɔrɔ min kun tɛmɛn bɛ o ka taabolo kun bɛ ka maa caman dusu kasi yɛlɛma in fɔra dɔrɔn amara maa caman m'a ɲɛɲini nka waati maliyɛnw hakili b'a la ne Bakari mɛnna ka kow jateminɛ mɛnna defa minnu bɛ yen n bɛ ka o yɔrɔw ɲɛfɔ n ko ma faamuyali sɔrɔ yɔrɔ minnu na n bɛ k'o yɔrɔw ɲɛfɔ nka maaw ko kumakan tɛ o a tigi nana a bɛ ka kɛwale dɔ da ne ko nin nakun nin nacogo ko maa k'a kɔrɔ cogo o cogo nka nin waleya mun dalen ye nin dun nin ye ne ka faso kunkɔrɔta ko ye nin ko mun kɛlen nin dun nin ye ne ka malidenya n disi gosi ko fɛn ye o kɛra cɛ bolo o kɛra muso bolo ne bɛ i kɔrɔta ni n bolo fila ye sabula i ye n ka hɔrɔnya diya an bɛ miiri ni mun ye an ka faso la i y'o sira yira an na an b'i dɛmɛ sabula anw b'o de kɔnɔ anw b'o de kɛlɛ kɔnɔ a mɛnna an bɛ k'o de ɲini mali ka segin an ka segin o ma sabula n y'a fɔ tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ a fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o caman kɔni ye kuma in ta alhamdulilayi mais tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ n ma initiative ta dɔwɛrɛ la o jamana ɲɛmaaw ka kalo n sigilen ɲɛ bɛ kalo la kalo bɛ ka tigɛ et le peuple consomme j'ai dit non on peut pas se taire bon journaliste actif ou quoi je sais pas la photo je pense que quand même ay demseni caman fana inspiré aujourd'hui que ils ont compris que radio tɛ dɔrɔn kana sigi ka ziri ni ŋanaŋanakanw fɔ oui radio dabɔra fana an ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ mais a bɛɛ t'o ye sɛbɛw b'a kɔnɔ fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ donc an ka bila sira denmisɛnninw y'a caman ya sira kan an b'u fo nka an k'a bɛ kɛ ladira de kɔnɔ an k'a bɛ kɛ danbe de kɔnɔ an k'a bɛ kɛ tilennenya de kɔnɔ wa n'an ye maa o maa sɔrɔ k'e bɛ ka mali ta o sira fɛ anw dun ma fiɲɛ i la fɔlɔ an bɛ mun kɛ n'an ko e ko e t'o la e ta tɛ ko wɛrɛ t'e kɔnɔ mun b'i kɔnɔ sa i t'o fɔ ɲɛ tɛ n tɛ karisa fɛ o ye tiɲɛ ye nka karisa a ye nin hɛrɛ se du ma n'o ye tiɲɛ n'o ye kalo ye i b'o kɔni dɔn karisa a ye nin lafiya se jamana ma n'o ye tiɲɛ n'o ye kalo ye i kɔni ɲɛ b'o la
ko nyete tulma e to di ko ma do ngabe tulma kon yele do mali dum la fiala bi ku na kata sigara la na du chama be bi mo fiefli do adugo be ka commencer ka jo sofara ka wo mwele na foli ni tanuni ba o sofara u ko na lase ko sofara suru be ka jo wi re ni invité ko amara ha wi invité yoro saka nunu nja ma fi woro la ya ku ngata foire la ko ni kata seria ko mado baby avec san duru bo dudo be ku na sofara ble ko nga ku bebe kana sugu jobi ko nga ti la se ka foli la se autorité ma chikado wante binaide nanya o femme ka fo bi ni ya jetemine ka ta 2013 ni na bla 2021 kalon woro malidenw ye fiye mun fili ka lafiya mun fili k'a fɔ ko nin zan kɔnɔntɔn kɔnɔ ko malidenw ma se k'o sɔrɔ o bɛ lakale cogo di o bɛ fɔ cogo di an b'o faamu cogo di Amara Kone Amara bi n bɛna kuma dɔ walawala mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a la parce que n'a tila anw ta kan ka k'o de sa o faamuyali ye jumɛn ye i ye Faransi président ka kuma mɛn. Parce que faut avec un binouati, que ce soit politique, gouvernance, je sais pas quoi, tout va, c'est-à-dire que à Bertagnon sur la sécurité connue, qu'elle dit aussi au développement qui sont inséparables. Aïe, point d'eau fort. Oh. Bon, ni, ama wala leke ka mou, ou ba ni ka confusion ke, ka fo ka ta do abadon, mais c'est fait sciemment. Amarebo point don. Ko Barkhane bi en Mali la fana, ko Barkhane ti en Mali la seulement pour lutter contre le terrorisme. Ko Barkhane bi en Mali la fana, ko pour que kase ka MINUSMA sécurisé. Autrement nga fanga toduka la, ou bi en fana, ko lu ti adoron, ko ka terrorisme kele ka bo anga tenje inza fe kata. Ko bi en fana, aywa, ko mu ye Barkhane MINUSMA mo mu ba envoya. Koulou bien fana ko kase koulou lakana. Kabako! Humiliation de l'histoire. L'histoire va écrire et continue à écrire ces pages sombres de la France. L'histoire continue, indépendamment de toutes nos malgances, je sais pas quoi, de tous les contours et contours. C'est ce qu'on dit, le fait reste sacré. Ce qui est fait est là. Le fait est là. Quitte aux commentaires. Aujourd'hui, être français quand on sait réellement ce qui se passe aujourd'hui entre la France et le Mali, si tu es français, tu auras honte. Tu seras déçu de ces hommes. Tu comprendras aisément ce qui se passe au pays de De Gaulle. Charles de Gaulle, non. Et c'était des hommes politiques. Et ils avaient une vision. Mais un homme qui se met au service des multinationaux, qui envahissent un pays, qui assistent, même s'ils ne sont pas coupables, je dis bien, même s'ils ne sont pas coupables, qui assistent à des crimes de guerre, sans jamais être dénoncés, qui assistent à des barbaries, peut-être du Moyen-Âge. Francis bin en fait domi, on a problème qui dal doron de yo, terrorisme ko kunta ngo chamanche là-haut. Bon, quand on kono Amara, il va donc pas doit. Parce que MINUSMA B on fait un MINUSMA, il y a même MINUSMA. Mission des Nations Unies au Mali au terre. D'abord Angouka territoire outa. MINUSMA ka bara nyishinimbes Mali de stabiliser lima. O kononana iba ye odila iba ye MINUSMA ka bolo fara ka chan kele bolo sara fara be développement bolo fara be donc olu bien ka Mali stabiliser ka Mali demain akase ka retrouver o ye bien tomba o ye mamunu chikana o baraka ma olu bien o ka bara ye Mali dugukolo de MINUSMA da ye Mali territoire de il va bon Barkhane kata Tchad hein kana Niger Mali aywa Sénégal Mauritanie, au lieu de Barkhane. Est-ce que vous avez un follow? Barkhane, eh bien,
côté qui bien on a tchétchèn sans faire là ka se ka terrorisme ko kɛlɛ donc Mali dɔrɔn tɛ e ka mission tɛ Mali dɔrɔn ye o sababu la i ka kan dɔw bɛ Niger i ka kan dɔw bɛ Mali la i ka kan dɔw bɛ Burkina ainsi de suite Barkhane y'o de ye k'a fɔ n'a fɔ ko Barkhane cɛden bɛɛ bɛ Mali don dugukolo sanfɛ o tɛ dɛ Barkhane tilalen don ni jamanaw de ɲɔgɔn cɛ Amara est-ce que kuma faamu bon Barkhane e bɛ Faransi kelen de tɔgɔ la MINUSMA e bɛ diɲɛ bɛɛ de tɔgɔ la donc objectif fɔlɔ tɛ kelen ye filanan maloya kuma min don ni ko maloya don quoi parce que i b'a fɔ ko mɔgɔ kalannen m'a fɔ n'a fɔra maa dɔ i b'a fɔ ko non que c'est k'a b'a ɲɛdɔn non mais c'est pas ça a b'a ɲɛdɔn tout ce qu'ils disent ils savent u b'a ɲɛdɔn parce que sɛbɛn mun ye Nations Unies ka mission se Mali kɔnɔ yan a t'o sɛbɛn fansi k'a fɔ ko e Barkhane ko e de bɛ na olu sécuriser et puis Amara e kabako kuma maloya kuma parce que MINUSMA de nana k'a ka Mali dɛmɛ ka Mali sécuriser e nana k'e ka mɔgɔ min ka jamana dɛmɛ k'a stabiliser k'a sécuriser e yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ lakana fɔlɔ fo maa wɛrɛ ka n'e lakana diɲɛ min y'o ye diɲɛ dugu jumɛn na ni MINUSMA tɛ se k'a yɛrɛ lakana ko fo aw de kana lakana e diɲɛ min y'o ye diɲɛ dugu jumɛn na et puis n ko ten an k'o bɔ a la diɲɛ jamana jumɛn kɔnɔ Nations Unies ka mission bɛ taa diɲɛ jamana minnu kɔnɔ n'u y'a ye n'u bɛ se ka jamana kelen fɔ an ye k'a fɔ ko bon ko Nations Unies ka nin mɔgɔ bɛ nin jamana na mais il a fallu que nin jamana wɛrɛ sarasiw de ka na ka tila ka Nations Unies fana sécuriser c'est-à-dire que sarasi dɔw ka na ka sarasi dɔw sécuriser or o sarasi minnu nana o fana nana ko bɛna dɔ de sécuriser donc e tɛ se k'i yɛrɛ bakun sécuriser o e bɛ na cogo di k'e bɛ maa wɛrɛ sécuriser donc il y a des kɔrɔ c'est voilà c'est pourquoi je dis vraiment c'est honteux quoi c'est-à-dire que i b'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ ka nin kuma fɔ est-ce que a tɛ kalannen don wa non kalannen don donc ils n'ont rien en commun Barkhane i bɛ yan jamana joli joli kama an ko an mago t'i la taa anw kelen t'i ka Barkhane tɔn kɔnɔ minnu b'a kɔnɔ yanni i ka Barkhane faga e Niger bi tɔw b'a kɔnɔ kɛ i ka Barkhane continue n'olu ye kɛ Mali la ko k'ale t'a la bilen e bɛ se ka t'i yɛrɛ substituer cogo di comme i n'a fɔ e de Nations Unies et les Nations Unies de l'Union na quoi c'est ça c'est pourquoi quand ils disent la communauté internationale je le dis je répète en kuma di moma wati manja be ka se ka do ka se ka do niveau ça dit que Amara ah Dominique Dula allo hangalita 2021 oh kan ka dulu janfa la a comment no ni kiba ko wala c'est-à-dire que me kaba ko kodo kiki ka mina che ka ta ka bo an fe ya o sera na wa kama se kele la ma se kele oh radio datuku ika wala salam alaikum wa alaikum salam dimaya che ka fo jamana ka jo na ala ka dɛmɛ wa be fɔ ngo ni ala y'an bɔ ka ban an yɛrɛ k'a lajɛ sisan an k'an yɛrɛ tɔ bɔ a banna ne tɔgɔ ye Abdoulaye ne jamu Fofana i Fofana bɛɛ bɛ n wele 120 ka kɔrɔkɛ an ka foli bi ye i b'a dɔn i bila ka kuma min fɔ mɔgɔ min tɛ se k'a yɛrɛ lakana fo bɛ mɔgɔ ɲini ko ka n'ale la joli y'o ye diɲɛ fa jumɛn fɛ bɛɛ problème yɛrɛ fana t'o ye o et puis tiɲɛ tɛ o ils n'ont rien en commun i b'a dɔn jamanadenw ko k'u ka taa jamanadenw ko k'u ka taa u y'u ban ka taa u kɛra tugun k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ taa ka tila k'u ban ka taa parce que n bɛ taa kalo 4 ka taa kalo 6 o bɛ ne ban ka taa de o sinon i b'a kalama ko tiɲɛni ka teli ni ɲali non kalo 6 san kelen tɛ dɔwɛrɛ ye o n bɛ to yan o kɔnɔna na ka jɛjugu dɔw labɛn n bɛ to yan n bɛ se ka fanga in feere cogo min parce que fanga in ka jamana continuer ni sira kɔnɔ o t'olu ka fɛko ye donc fo fanga in de ka ɲɔngiri o siraw de bɛ ɲini pour que olu ka ayiwa maa minnu kɛn bɛ k'u danbe n'u ka hɔrɔnya bila minnu b'u ka jamanaw feere u ma o maa dɔw ka se ka na olu sago sɔrɔ faso la o de ɲinitɔ don Amara ni émission in n'ala sɔnna nin bɛ ne yɛrɛ bolo tile la ne bɛna taa du la u bɛna ni bi cɛ dugu hakɛ min cira o b'an bolo an b'o dɔn merci u bɛna bi cɛ mɔgɔ hakɛ min déplacera o b'an bolo an b'o dɔn merci mɔgɔ hakɛ min sara population civile la an bɛ dɔ fɔ surasi hakɛ min sara u bɛna ni bi cɛ an bɛ dɔ fɔ u ye nafolo hakɛ min sɔrɔ u bɛna ni bi cɛ an bɛ dɔ fɔ u ni maa minnu b'a ko la an ye recherche kɛ o dimanche dɔ radio clé ni mɔgɔ min y'an lamɛn dɔrɔn ala barika la an bɛna tɔ bɛɛ fɔ ye d'accord aw bisimila émission ara t'a kɔnɔ aw bisimila ka bɛn aw ma se an mago bɛ yɛrɛ fɛnɛ la e ka kuma la dɛ d'accord yanni o cɛ ne bɛ ne yɛrɛ ka numéro minɛ tuguni k'i wele i tɛ quoi il faut que an k'a lajɛ de maliyɛn bɛɛ ye basi sɔrɔ ka sɔrɔ a ma taa ekɔli la maliyɛn bɛɛ bɛ ka sɔrɔ cogo min na k'i to i ka so o de ye k'an ka jamana taabolo dɔn e bɛ k'a fɔ don o don de kule an b'a lamɛn o tugun
tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ n t'a tile bɔli ye wa a bɔra n'ala y'a tile bɔ ka ban an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sa a banna an kɔni b'aw kalifa ala la ala ka kalifa minɛ minnu bɛ ka kuma a y'u to yen fɛnɛ parce que n'i ye sɛ kantigɛ i tɛ taa ka firifirili la mali tɛ ka malidenw sago ye koyi a banna ni ala y'an bɔ furu bilen an k'a kɛ an kana kɛ sa ala yɛrɛ y'a kɛ ka ban a banna an bɛ tugu o kɔrɔ e kuma ban i ko n t'i fɛ o ka bɛ tiɲɛ ma mais karisa ka nin baara ye o fɔ sa a bɛ ban wa kɛta de ko don dugu minnu bɛ k'e wele k'u libéré la dɛ ko ala n'i ye dɔ ta fɔ n'i ma dɔ ta fɔ a bɛ kɛ baara ye dɛ bɛɛ de ko bi k'u libéré la an kɔni b'aw fo ka dugawu k'aw ye an b'aw kalifa ala la ka mali yɛrɛ fɛnɛ to ala ka kalifa kɔnɔ kalifa ayiwa ala ka kalifa minɛ ala ka mali yɛrɛ kalifa ala ka mali kalifa n bɛ bɔ pour que mɔgɔ wɛrɛ ka don kosɛbɛ an ka foli ani tɔnni bi merci bien a faamuyali sɔrɔla la 2021 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou sɛbɛn o sɛbɛn bɛ yen n'o bɛ MINUSMA kunkan k'a fɔ k'o de bɛ Nations Unies ni Mali cɛ o papier bɛ ɲɛ kɔrɔ quoi c'est à dire que n'a ye Mali to daji san u b'u sigi Mali télé la k'a bɛɛ kalan kelen kelen t'a kɔnɔ ko e to a yɛrɛ t'a kɔnɔ e ka barika ni to a yɛrɛ t'a kɔnɔ e bisimila i bisimila aba alhamdulillah i bisimila an tulo b'i la radio Clédou don kosɛbɛ an bɔla mɛ aw ka émission bɛɛ la d'accord i ta fara an ta kan waati man jan a komi tiɲɛ yɛrɛ la kɔni an bɛ foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye minnu bɛ fanga la sisan kana jamana bɛ ka labaara kosɛbɛ tubarikala a ye mɔgɔ mun degun ye n'olu kɔni sera ka bɔ degun kɔnɔ jamana bɛ taa ɲɛ kosɛbɛ jamana tɛ se ka taa ɲɛ ka dɔ to degun na abada fɔ mɔgɔw kɛ kelen ye de ka ɲɔgɔn bolo minɛ a kɛ lafiya ni lafiya nana jamana de bɛ se ka jɔ dɔw ye degun kɔnɔ jamana tɛ se ka jɔ ka jɔ a tɛ jɔ ne kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛn ne bɛ foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ n'o Asimu ye n'i ko k'i bɛ baara kɛ o kɔni nka bɛɛ de ka wuli k'i jɔ bɛɛ jɔyɔrɔ b'a ko la bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ fara fɛn dɔ kan bɛɛ bɛ se ka hakilina dɔ di cogo dɔ la ayiwa bɛɛ k'i seko de kɛ quoi bɛɛ k'i ta de kɛ c'est à dire que Asimi ta bɛ yen e ta bɛ yen ne ta bɛ yen maa wɛrɛ ta bɛ yen nin ta bɛ yen bɛɛ k'i ta kɛ quoi bɛɛ k'i ta kɛ k'a dɔn ko faso in ye kelen de ye ko faso in n'a lafiyara a hɛrɛ bɛ se maliden kelen kelen bɛɛ ma wa n'a tɔɔrɔ la an kelen kelen bɛɛ b'a a y'i ja m'i ja i b'a tɔɔrɔ kɔnɔ donc an ka nɔgɔ b'o la ɲɔgɔn ye anw de fana bɛ se k'an ka faso jɔ jamanaba ninnu a bɛɛ b'a ka nafa de ɲini na an fana k'an ka nafa ɲini an fana ka wuli k'an jɔ k'an ka faso an ka sɔrɔda an ka intérêt ɲini Mali c'est à dire que an ka an yɛrɛ ta ye an ka bɔ maa wɛrɛ bɛ ka na an ka ressources suɲɛ maa wɛrɛ bɛ ka na an ka sɛnɛkɛlaw bila sɛnɛ la ka na o fɛn san da su la i n'a fɔ n'i ye coton ta n'i ye k'a yira k'a fɔ ko Faransi bɛ Mali coton san da hakɛ min na a n'a bɛ taa feere kɔfɛ da hakɛ min na donc a bɛ ka Mali paysan Mali sɛnɛkɛla a kelen kelen u bɛ k'a bɛɛ joli min donc n'a fɔra ko hakili jakabɔ ko fɛn dɔw taabolo dɔw ka yɛlɛma ne hakili la maliyɛnw ka k'o faamu donc bɛɛ de ka wuli k'i jɔ i ni ce i ka wuli la an ka foli b'i ye amara diaspora maliyɛn a fana jɔyɔrɔba bɛ ko in na n ka foli ani tanuni bɛ ayiwa diaspora ye diaspora ka faamu hakilijigi don dɛ au moment des indépendances la diaspora africaine a joué un rôle on peut dire à la limite indispensable bi aw de bɛ yen aw de fana k'a jɔ o jɔyɔrɔ la malidenw u b'u ka anw fana b'an dala yan dɛ nka aw minnu bɛ yen aw de kan ka ko ninnu tiɲɛ ɲɛfɔ a yɔrɔ jamanadenw ye maliyɛnw ka association bɛ yɔrɔ minnu na tubabula yɔrɔ minnu na a ye conférence de presse kɛ n'a a yɔrɔ journalistes ye Mali réalité terrain a k'a yir'u la parce que c'est population t'a kalama quoi population t'a kalama bon population bɛ se ka bɔ a kalama cogo min o ye maliden minnu bɛ yen aw de ka wuli k'aw jɔ k'aw sigi ka réseaux sociaux o dɔrɔn t'a bɔ dɛ a ye u bɛ kuma bɔ ka kuma médiaw ka cogo min organisez-vous aw fana ka médiaw rencontrer a ka explication di yen population ma u k'a faamu ce qui se passe réellement au Mali n'a faamuyara an b'a dɔn k'a fɔ président min bɛ yen bi a tɛ tile kelen kɛ parce que an b'a dɔn la population française elle est humaine et la population française elle a une histoire avec nous que personne ne peut changer ces données. Des liens de sang, combien de mariages entre ces deux pays. Moi, je m'accentue un peu sur ça. Mais quand on voit des dirigeants qui sont prêts à tout, à massacrer un pays, à brûler un village, à bombarder n'importe qui, à tuer n'importe quel que soit le nombre de vies, pour seulement avoir, c'est-à-dire que le contrôle des ressources. Parce que c'est ça qu'il faut le dire. Mali Kaleti Doreo,
mu fo ya mena wa ye kele kele nya kono bi na fa sara ka do économie do kele te do ya nga dugo lo fa o bi se ka maîtriser tout comme il mu ban fa ya ni Niger ta no rasi sango Mali de bubulo comme réserve arriva be ka Europe be servi centrale nucléaire ou le be ka centrale ou jojo fa be fait ou ba matière première bomi donc on bubulo de comme des réserves au-delà ni servalta servani bagamundo al ka caractéristique ka nga territoire marqué au dedo amara ali alna na yoro la stake ali de singa sukune ke yoro belate ka singa ka territoire marqué te uduma ali ka territoire ay ka sukune ka sabi yoro muna woro atite be japani nga quoi tabi change ça fait mais ali ni waraba nana o ako cercle kono waraba ba faka o cercle kono ate boy ali ba ka territoire marqué donc mais en to depuis quand ils ont pris le voilà l'appellation serval on devait se poser la question ça veut dire quoi tu viens marquer quoi. C'est comme si je vous ai donné votre indépendance, mais les ressources du Nord ne vous appartiennent pas. Voilà. À quoi attendez Amaranga Malabata et Wawati Alemanja 20 21 0011 un monde sans terrorisme. 20 21 0011. Radio Clédou. Ah bah. Eh Toula. Ko ala ka baraka do Hashim. Amira Biama. Ala ka baraka do Sogela. Amira Biama. Ala ka baraka do Mali Bella. Ah bana. Nyame ko do ubi ke. Gamdara Malika Douala. Nga nibi matonyo na ali ni dugawu bakelengeri ya tefonye. Ati mine. Nibi haramu duna ali ni dugawu bakelengeri ya tefe mine nga nibi kinye siraka. Wallahi. Fantani kadda kunya kile ala ya mine kaban. Ngo chenka kuma mancha hal nabi kuma bo adala iba don ka foni mika fendo fo mimika boninku na bika ninku do sarvinai. Wallahi ni Hashim bi kuma. Bamana kan yɛrɛ la n'a bi kuma i b'a da a bi ka min fɔ yen n'o nɔgɔ tɛ nin na a bi ka nin fɔ nin b'a dusukun de la Maliku don anw bɛ Mopti yan min b'anw kan anw de b'a dɔn comment ça s'appelle ko France ka tɔgɔ bɛ a kana tam anw bɛ min kan yan anw de b'a dɔn n'an k'an b'a fɔ an bi sa bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi alhamdulilayi wallahi an bɛ Mopti yan e kɔni bi i bɔra i min yan kalama o i bɛ taa min taa yɔrɔ jumɛn bɛ yen yanni baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ buna hadamaden bɛ fa i ko siyɛ u tɛ foyi la yan yala ko an ka patrouille la même Gawo mɔgɔw bɛ kuma Gawo wallahi Gawo i bɛ armée française ye carreau de kɔnɔ u bɛ jɔ u bɛ taa n'i ta ne yɛrɛ ma nafa ye ninnu na tiɲɛ ko ne Gawo kɛ n ye gosi kɛ n ye nbori kɛ n y'a sira bɛɛ kɛ. bon Mopti ni lafiya nana ni Mopti kɔnɔ bi. a bɛ se ka na a bɛ fɛn dama mu changer Mopti kɔnɔ bi immédiatement ma se maa ko fɔ ma. anti ka bargo ye ne kɔni mɔgɔ. san joli Mopti tɛ tubabu kelen y'a ɲɛna bilen tuusi tɛ ye bilen foyi tɛ ye bilen hôtel datugura. non a ti ka lakale. c'est le calvaire. sugu bɛɛ aw bi yan aw sigili bi yan. an ka maaw ye contrôle ni ta kalo damadɔ dɔrɔn mɔgɔw ko alhamdulilayi aw kɛ san 9 kɛ an t'a ɲɛfɔ ɲuman ye wa. i kɔni b'an ka Kanaga in dɔn. kosɛbɛ. Mopti Kanaga i t'a dɔn u taara ta k'a fan bɛɛ maquiller k'u sécurité hali fiɲɛ tɛ se ka don n'o ye. u bi tile mobili finman bi don a bi bɔ an kɔni b'a ye dɔrɔn u bi taa u bi na nafa foyi an m'a y'u la k'u b'an ka mɔgɔw ta sara la de sara w'an yɛrɛ ala kama an ka ma si da dɔn wa. maa damadɔ ni ka sɔrɔ ni jamana kuturu ka sɔrɔ maa b'o da ɲɔgɔn ma wa. on bɛ 20 sarbo fo le yɛrɛwolo mɔgɔw ko b'u fo u bi ka min kɛ o de maliyɛn ye don o don an ka bɔ k'an ka ŋaniya yira k'a yira k'a fɔ fanga y'an ba nɔ. merci bien an ka foli b'aw Mopti comme waati sera ka ban waati sera an ka foli b'aw ye Mopti an ka foli bɛɛ lajɛlen ye ayiwa Maliba in kan ka ayiwa an bɛɛ ka jɛ k'an bolo don a kɔrɔ n ye mun fɔ aw ye ayiwa ni Faransi bɛ fɛ ka nin ziiri da kan mun fɔ donc ziiri don a walawalalen filɛ nɔgɔ foyi t'a la. Barkani ni MINUSMA tɛ se k'a yɛrɛ protéger nakun t'a la Mali la donc a tɛ si yan ale de nana k'a b'anw dɛmɛ k'anw sécuriser k'anw stabiliser ka kumaw surunya o Barkani e de nana i ko i bɛ jamana cogo di joli k'e bɛ yen de Mali Burkina Niger tan jusqu'au Tchad i bɛ yen e ka terrain y'o ye nin ka terrain ye Mali dɔrɔn de ye aw bɛ ɲɔgɔn sira kan wa et puis MINUSMA bɛ mission Nations Unies bɛ mission na jamana tɔ minnu na jɔn de la k'a ye ko jamana wɛrɛ sarasiw bɛ bila ka taa ko ninnu taara mission na ko ka tila ka taa ninnu sécuriser ziiri don a t'a dɔ bila a bɛ mun fɔ ne Bakari n bɛ bɔ kuma la yan.